Wolomasiri tabaw ka dagatigi no o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée ka wulikajɔ min bɛ sen na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ pankuru ale ni cɛw dugu ma k'u ye baara kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen gosili damadɔ ye u y'o kɛ Mali sigida dɔw la. Gosili fɔlɔ ni pankuru ye o bɛnna Bamajɔle ni Ɲɔwalekabaw dugukɔrɔ dɔ ma kilomɛtiri 4 min ye dugu min bɛ Motikaw fɛ n'u b'a fɔ ko Kiriɲakaw fɛ olu ka dugu a kɔrɔnfɛya fan fɛ Moti marabolo la katakatanin dɔ falen tewu min ye taji la a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen u bɔra Kiriɲɛ dugunin na ka taa don tu dɔ kɔnɔna na tu min n'o kun dogolen don kosɛbɛ a yira sa k'a fɔ ko danɲaniyaw ɲininen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen n'u taara ni taji ye yen katakatanin a dɔnna k'a fɔ sa ko a taara taji de kɔni di Bamajɔle ni Ɲɔwalekabaw ma. Armée fɛɛrɛw tigɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni pankuru ye ka yen yɔrɔ in kɔni bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o da kolonci kilomɛtiri 6 mɛtiri 6 ɲango Kiriɲɛ dugu fana kɛrɛfɛla la halisa min ye Bamajɔle ni Ɲɔwalekabaw ka dugu wɛrɛ fana tun bɛ pick-up dɔ tun b'o kɔrɔla la bugutufa dɔ dugumana na armée ye yen fana gosi k'o filenkolonci wulikajɔ filanan sa o kɛra yɔrɔ min na o ye Bamajɔle ni Ɲɔwalekabaw dugu wɛrɛ ye armée ye yen fana ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara ale kɔnɔna na. Ni wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa Wolomasiri tabaw ka dagatigi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 10 ɲɔgɔnna Bamajɔlekabaw la u n'u bolominɛw kɔni bɛɛ lajɛlen halakira. Gosili sabanan o taara kɛ yɔrɔ min na o ye Sewarekaw fɛ yen kilomɛtiri 32 ka taa Seware ale kɔrɔnfɛya fan fɛ min ye armée ye ale ye gosili yɔrɔ kɛ yen yɔrɔ 4 min ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu Bamajɔlekabaw bolo u y'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na sɔgɔmada kelen ni pankuru ye. Wulikajɔ ni cɛsiri kɛcogo ɲuman na sa Jean-Élisée Daw ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw ma min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u kɔni bɛ wulikajɔ la Bamajɔle ni Ɲɔwalekabaw mana don wo kɔnɔ u na taa u nɔfɛ yaasa dugudenw ka lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ to Wolomasiri tabaw ka gun kelen kɔnɔna na Fala ye an bɛ taa Ndomikɔrɔbugu Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan garde kan ale ɲɛmaa falen kɛra n'o ye chef d'état-major ye Famuke Kamara n'o ye général de brigade ye ale ka baaraw banna pewu. Général de brigade Dawuda Tarawele minɛnw taara ka di ale ma kunungo o kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min n'o ɲɛmaaya tun bɛ Wolomasiri tabaw ka dagatigi bolo n'o ye Jean-Élisée Daw ye. Kɛnɛ in kan ye sa waleɲumandɔnw kɛra kimɛli baaraw kɛra Amadu Lasana Konare ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ min ye nin baara in hukumu kɔnɔna na